Salam alaikum karamɔgɔ. Kara, ça va? Ça va. Kɔri baasi tɛ yen nɔ? Alhamdulillah. Ni yeli ni wagati na o ka di? Non, o ka di baasi foyi tɛ karamɔgɔ. I ka foro yɛrɛ a kɔrɔbayara dɛ. Awɔ a bɛ ka yiriwa sa, kalandenw ye dɔ kɛ kunu n yɛrɛ n'an bolo bɔ ɲɔgɔn na ni heure nin na foyi t'a. Non, dɔ farala kan yɛrɛ de. Awɔ a bɔnna san yɛrɛ. Alhamdulillah. Kaso kana ma kalanden n ko n bolo n bila deli dɔɔni kɛ u yɛrɛ ye u ka ala ko suma ko caman kɛ. Parce que ma denmisɛnninw ɲɛ ni an ma ala ko ɲɛ yɛrɛ la a ma ɲi. Karamɔgɔ bi an de bɛ se k'o fɔ koyi. An ye nafa min sɔrɔ nin na. Denmisɛnninw t'a faamu. Wallahi. Zaidu. I ka kalanden kɔrɔ. A bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen baasi foyi t'a la karamɔgɔ. Ala ko b'a bolo a b'a bolo. Non, a sanama yɛrɛ. B'a bolo yɛrɛ. Non o ɲɛna o ye kibaruya dumanba ye. Alhamdulillah. Denmisɛnninw ala ko minɛ ka ɲɛ. Mɔgɔ yɛrɛ bɛ se wa. C'est ça. Parce que mun don kunna sini bɛ se ka taa kunkɔrɔta sɔrɔ a la. O ye tiɲɛ. Voilà o ka fisa yɛrɛ. Sinon dɔ di sa kɛ. Ok. A ko min nana juguman tɛ. Awɔ. Komi i b'a kalama n ye maramu ta. Awɔ n buramuso. N ye ci bila ka na. Karamɔgɔ a ɲɛ bɛ ka commencer ka kumu sisan. Wallahi tun y'a kuma fɔ n ye halisa. Wallahi sisan kɔni a kɔn kɔni don den yɛrɛ la. Se ka se ka ko bɛ ala. N ko o tuma na o hukumu kɔnɔna la n yɛrɛ bɛ se ka don kaliwa la ala deli la mais an ka yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ma n tɛna se k'o kɛ k'a sɔrɔ n mana e hakilinata ɲini ka dɔ fɔlɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la o hukumu kɔnɔna la o de ye n bɔ kun ye ka se. Ne ba a kɛra cogo di o ma fa de b'e la. I bɛ n ka jiw ci ko mun de kɛ. Ne bɛ ka ji ci cogo di o tuma e tɛ se k'i ɲɛ fila. Ne fa n ka jiw. Yɔrɔ aw feerekɛla ninnu bɛ tantɔ de ni sanni ma k'aw kun a b'a essayer k'aw ka gɛrɛ yɛlɛ mɔgɔ la. Ne ka jiw sara ne ka ji bɛ sara de n ka. Joli de don ji ye joli de. Ayi ne tɛ joli fɛ ne bɛ n ka ji de fɛ n ka ji. E bɛ ka ji de fɛ n'i bɛ wari minɛ o minɛ n tɛ wari minɛ a to yen ne ba ne t'i négocier yɛrɛ. Ne fɛn feere kɛ kun ye ji de ne t'a dɔn k'i mago bɛ fɛn wɛrɛ la bɔlɔn kɔnɔ est-ce que i b'a faamuya. Ne bɛ fara e kun e de ɲɛ tɛ sira la wa jumɛn est-ce que e kunkolo ka ɲi. Ne tɛ wari fɛ ne ka. Ni minɛ ka bɔ ne bolo. Ne t'a minɛ. Cɛ dɔ in ta nin tɛ cɛ idéal ye ni ne tɛ nin n kɔrɔmuso ye abada. Ne fa mun wɛrɛ kɛra tuguni sa o tuma ci foyi tɛ o la bi n'a ka mɔgɔw ka ji bɔ wa. Ne ba hakɛ to n b'a daba kama. Mun hakɛ to n ka ji sara. N'a sɔrɔ i hakilinata ye jumɛn ye denko in na. Baasi tɛ komi n y'a f'i ye cogo min na adamaden kan ala ko suma kosɛbɛ mais ladilikan kelen bɛ yen n bɛ se k'o d'i ma i hakili sigi ko ye ala ta ye n'ala sɔnna aw bɛna den dɔ sɔrɔ mun bɛ kɛ tile mun bɛ diɲɛ bɛɛ kunna wolo mais ala tɛ adamaden sɔn f'a k'i lajɛ fɔlɔ i ka f'a k'a dɔn n'i ka limaniya degré bɛ yɔrɔ min na. Mais ala bɛ adamaden sɔn ka da o de kan i ka muɲu ka sabali ala ye masa ye i b'a fɔ n buramuso ye k'a ka muɲu k'a ka sabali i y'a faamu ni ala sɔnna den a bɛ na a bɛ kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kunna woloden ni ala sɔnna inshallah. Karamɔgɔ ne yɛrɛ tɛ dɔ wɛrɛ kɛ bilen komi e yɛrɛ ko ten ka ban an bɛ ko in bɛɛ to yen. An ka ko bɛɛ to ala bolo ko bɛɛ ala ta ye an bɛɛ to ala bolo ni ala sɔnna ma inshallah. O de kun don donc karamɔgɔ n bɛ sira ɲini. Awɔ baasi foyi t'a la. Ok ne taara n bɛ taa so bilen n bɛ direct kɛ. Mais e bɛ taa cogo di. Karamɔgɔ an ma ɲina kalandenw ka koyi n bɛ taa Ouagadougou fɛ. I hakili b'o la sa. Yɛrɛ hakili ka di dɛ. Problème foyi t'a la karamɔgɔ. An bɛ dugawu de kɛ. Ni ala sɔnna i ka foli fɔ buramuso ye. o b'a mɛn ni ala sɔnna. N bɛ ladilikan laban kelen fana d'i ma i ka ko bɛɛ faralen don ala ko bɛɛ faralen don i ni buramuso ni ala sɔnna i bɛ segin i b'a f'a ye k'a ka hakili sigi a ka to ala ma dɔrɔn. Ayi karamɔgɔ nin y'o bannen ye. Ala bɛna sɔn den min na
avec djembe nyana mais ka ta to la ma dora ka klisi ala sona ala ka sini nyume ami ibinga full fo bram so aba me ama yere iga klito yer la me ala sona ma la be ni toni là-bas ala sona ka na ala sona nyere ta so sa te me problème dala non ni zaidu amesi ma no ni te bashi ijo ngale ni bitigi do ka suru yana bitigi wa ji bonin fle ne fa iba sara de ba ke ji manan ngona ka bla ne ga sheti kono ne ba ne bo sara tugudi ji ne fa du me sara de ne te ji foyi fe je du ngolo sa fe ne nji nte ita tunga wardi ma ne fa nte wari fe ni ji mfle ne ben ji ne fe wani ma ji sara fe ne fe mi nte ya fima nga ji sara ere ni wala saka falembli ne ane du mane ga ji sara fe ne te ya fema nte ya fima ala kana ya fima mi dile ala kama ya fama ji bone du mo be che tugudi ne fa nga ji abe sara di ne te ya fa nga ji sara ne bi dili ni sara tugo were bi ga jila igo fone nyana so ne ban saka chere sara tugo kele mene ga jila ni be son wo ke ne be o sara tugo fina suno ji wara ko na te bdan na sheti ngono foga da mon ji ni be so mo fina o do mi ne koramso be so ni ya sa mugwani kore ne koramso amanyene afurlente na mara de do et puis fena tese kuma la abobo de fena do kwa a hakilu fena mai no ko se ni be so iko furu ala na akira kama ne be yafima o ala kele na akira kama suno no te ne fa jin abe sara ni ba ko kon fle ni nyagoro de tuga wara foita la note ne bi deli ale ni dore bi ka kuyi ne sabari bi ne fa o ibene korom so ko nanne ji me sara u be ibene korom so furu no te ibene ka ji iba sara mo mi se ga takama bobo da tikmala o tigi hakli mai o be chala sigi ga tugodi ko kon fle ne nyagoro de ako bere fle ni nyagoro tanto basitala iba to imeta miriso mirili ta o tante no ko ne fa mirita ne nyonte aka ne boga ne bi mirila nga ji sara o vie ne korom so ko furu mirili ko ni mirili tante no ni mani ga ji sara ne te yafima wa ala fene tina yafima fene ne plastila nga ji sara basitala nti jabi folo mi jabi korom so nyana angata laji ni here ya angata ya fere isigi ama wole kana sayame angata Asia. Ini nasi. Nene koram sui. Oke. Masih tahu. Sigara kan? Ada yang mau kasih lagi? Ale tete ukun dom
ale tɛ bɔ yɛrɛ i ye kuma min fɔ bana ala tala ka hinɛ de don a ye min kɛ jɔn ye danni kɛcogo la mɔgɔw dancogo tɛ kelen ye n'ala y'i sɔn banabaatɔ la lajarabiba de don a ye min d'i ma ka tila k'i balima k'a ye o ye lajarabiba de ye a ye min di i ma e yɛrɛ ye min kɛ i bɛ balimamuso jɔ 100 o tɛ se ka ɲɔgɔn kɛ ka baara kɛ ka hakili la baara ka ko gɛlɛya walasa i balimamuso bɛ se ka furu cogo min i m'a fɔ n'i yɛrɛ ye i m'a fɔ ni ko yɛrɛ ye balima bɛ se ka taa cogo min bari ale de jɔrɔ b'i la wallahi i yɛrɛ bɛ fo balimaya la i bɛ fo sindiya la n'a fɔra balimaya a se bɛ daliba masa ye k'an bɛɛ lajigin jɔlɔ kɔfɛ nka an b'o kɛ a ye denw bɔ kɔnɔ wulugu kelen na k'an ka tin dɔn k'an kana ɲɔgɔn ka gɛlɛya aw to ɲɔgɔn ka gɛlɛya kɔnɔna na i kɔrɔmuso ye ne b'a ta ala kama ala kira kama ne fa i ni cɛ ni baraji foli tun tɛ kana kasi i ka telefɔni ta foli tun tɛ i ye fɛn min laɲini o de bɛ k'i ye adamaden ma fɛn o fɛn laɲini kana kasi fɛn min kɛ ne ye bi ne t'i sara sɔrɔ ne fa nin tɛ foyi ye i sara bɛ ala ni kira de bolo ala k'i sara baasi t'a la komi ko bɛ nin cogo la e n'ale de ye a ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan wallahi san 20 ni kɔ e de b'a ladon cogo dɔn fo ka taa se bi ma ne kɔni bɛ fɛn kelen min ɲini i fɛ i k'an dɛmɛ o la ala kama ala kira kama o ye i k'an dɛmɛ den ladon cogo ɲuman walasa an kana jiginna sɔrɔ a la awɔ ɲamɛ problème fosi t'a la ne fa tant que e bɛ ne kɔrɔmuso ta furu la e ko fɛn o fɛn ne b'o kɛ basi foyi t'a la a tali kɔni i da i k'i hakili latigɛ layidu ye juru de ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kan i kan ka min waleya wallahi ne de ko n b'a ta n'ala sɔnna ma n yɛrɛ bɛ bɔ n bɛ taa ka taa mobili dɔ ɲini ka ci dɔ ɲini ka na n'a bɛ taa kana siran ye kana siran ye kana siran ye sa awɔ i jɔ kana siran ye basi t'a la i bɛ se ka a ka minɛnw ka ca dɔɔni basi t'a la n bɛ taa mobili dɔ ɲini ka n'a kɔ y'a mɛn i ni ce ni baraji ayi i tɛ foli kun ye a taara awa asi san 20 kɔ ala deli awa cɛ ka cɛ koyi a taara muso in foni fɔlɔ i kelen ko makiya tɛ numéro 2 asi awa cɛ bɛ yen dɛ a sɔnna wallahi ala sɔnna bamananw ko ten tɔ ko ni cɛ bɛ bugu bere kelen na ko dɔ ba bɛ kasi cɛ bɛ yen dɛ ni sɔnna e namaralama la a sɔnna wallahi a sɔnna kana kasi sa ne kɔrɔmuso kana kasi asi ɲɛji cɛ asi ne bɛ ko bɛɛ kɛ ni cɛ in kama ne yo ne bolila nafolo yo a bɛɛ ni cɛ in ta ye wallahi awa n'a ka kan sa i bɛ fɛ an ka ko kɛ cogo di a to tan yanni a bɛ na n bɛ n changer ka sigi hadamadenya sagoya la an ta kɛ ten u hakilina ye jumɛn ye ayi o fana ka ɲi nɔ n bɛ na
sɔrɔ yan an ka yɛlɛ escalier la Monsieur. Sambolo la ini dengan muat rasul. No kira ka o mana jabi ni amma ne fa ya la wuli folo ke ala la ala wuli ni tera te ma kira sabe ma no wuli kira Autala da saldo no ada dokter saya nang ada ni balu tiga sega jual bi ada josa yang jual itu tidak jadi mini ore saya maka yang ngasih saya ada wuli tuh yang fetala saya bu ini ada dulu Allah betul awal ini lah juga kan Pak shopping ko na ma juga kon bon tiens amo juga ko se
anta ro ka jang ai restaurant do fle dungala na me gata anta jimi wala sai ga sai ga fiya kamu ko circulation go ni amana wana muere ame sessa Sinya. Ini rega siju kurang akitu na procedure. Désolé. Cerveja. Choco ma juga apa sebab? No. Sure. Okay. J'espère que je suis bien juga kan? Non, ma juga. Afsara. Ya alhamdulillah. Ok, merci. Merci. Ok, nangi serve. Désolé. C'est anti-sèche de l'eau sur la dune. Non, avec non. Oh, j'ai dormi à Ousmane na betema. Mais il muna. Ni muna. Nega Iswar. Ça va, grand soeur. Oui, ça va, alhamdoulilah. Boutique il doit avec marcher. Boutique avec marcher. À des bazar. Boutique il me gâte à Avec ta. Wallahi. Ok, alhamdoulilah. Boutique qui n'a pas boutique kurate quoi. Ne ba rodo. Ni kon à des bazar grand bouffé fanfé. Bere ba rodo. Ok, alhamdoulilah. Yang ala ni. Wallahi. Na biga marché ka wan ça va. Kon me ga marché de. Asine ta gara bara yere. San joli chewo chema na bin nga na fulu no fe kalo flobita. Ashi siririnte. Chewo te kelewu. Chewo te kelene. Ni chama fe nyono tene. Ni chama nyono donche. Me burdo nganu te kelene chokom na chewo te kelene tene grand sœur. Ige peu. Ya me abe no yo. Ngame. Me woro ni biga daga miri ni fe depuis ni clip flena. Plan of mini hono. Na so nam se réaliser.
E b'o tila ɲɛfɔ tan tɔ. Ni ka yɛrɛ kɛ namara walasa cɛ dɔ ka sɔrɔ e la. Ouais, effectivement, o fɛnɛ ye tiɲɛ dɛ. Awɔ, ni idée ka ɲi nɔ. C'est bizarre mais ça peut marcher. Ouais, ça peut marcher. Awɔ, a bɛ marcher. A bɛ marcher. Ok, ça hein. I tulo gɛrɛ tan. I y'a faamu wa? Awɔ, wallahi grand sœur nin plan bɛ marcher. Ok, on va essayer voir. N'a kɛra cogo min na. Awɔ. Ok, an bɛ ɲɔgɔn ta kɔfɛ. Ok, k'an bɛn o la. Awɔ, bye bye. Awɔ. I y'a faamu cogo min na. Ok. Alhamdulilayi, ne bɛ baara la. Butigiw bɛ n bolo, wari bɛ n bolo, se bɛ n ye. Mais mɔgɔw mana tugu ne nɔfɛ, furukolaw, kanukolaw, a bɛɛ b'a kɛ ka da nata de kama. I ni min ye ɲɔgɔn ye, o ye ne dɔgɔmuso de. Ne n'ale de ni plan in sigi sen kan walasa an ka se ka Ala dɔnbaga ɲini, n bɛ se ka furu cogo min na. Ne bɛ yɔrɔ min na bi, ne bɛ furu de ɲini. Ala dɔnbaga, a kɛra fantan ye o, a kɛra faama ye o, mɔgɔ min bɛ siran Ala ɲɛ, ne b'o tigi de ɲini. Alhamdulilayi fɛnɛ, n y'a sɔrɔ. Parce que I bɛ siran Ala ɲɛ. Hali ka da I kun i bɛ fɛ ka ne dɔgɔmuso ka yafa min ɲini, o b'a yɛrɛ na k'i bɛ siran Ala ɲɛ. I t'an dɔn foyi foyi. Adamaden Ala de y'an da, an bɛ segin ka taa ale Ala de ma. Limaniya ye fɛn dɔ de ye, fɛn min a tɛ basigi quoi, a bɛ to ka taa a bɛ na. Tuma dɔw la Ala ko bɛ diya adamaden ninnu kun ye ka taa se yɔrɔ la f'i b'a fɔ ko Ala k'i faga sisan. Tuma dɔw la a bɛ ban i dusukun na ka taa se yɔrɔ la f'i yɛrɛ b'a fɔ ko Ala tɛ yen. N'Ala ye mɔgɔ min da k'i sɔn kan la, i sɔn diɲɛ fɛn bɛɛ la. Fɛn tɛ ne bolo, alhamdulilayi, Ala kɔni ye muso 3 don garisɛgɛ la. Furuko in yɔrɔ ma ban komi ko nacogo kama ma ban. N'Ala sɔnna ma fɛn a bɛ Ala de bolo, cɛ ko t'a la muso ko t'a la, a b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ka d'a ye quoi. Ne kɔni y'i ka laɲini faamu, n'Ala sɔnna ma n bɛna n se kɛ I kana jiginna sɔrɔ n'Ala quoi, i y'a mɛn. N'Ala sɔnna cogo bɛɛ la n bɛna n se kɛ. Fɛn tɛ ne bolo dɛ, dɔrɔmɛ 1 tɛ ne bolo, nka fɛn bɛ Ala de bolo. N'a b'i sɔn a t'i ɲininkali k'i fa tɔgɔ la, a t'i ɲininkali k'i ba tɔgɔ la, a b'a di mɔgɔ de ma min ka d'a ye. Ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la n bɛna n se kɛ. Muso 3 bɛ n bolo, fɔlɔ o yɛrɛ de taara ka taa 2nan ɲini a yɛrɛ ye. 3nan n y'o fana lasɔrɔ 2nan nɔfɛ, a bɛɛ ye latigɛ de. Mɔgɔ min mana ne si kasabiya lajɛ bi k'a ye k'a fɔ muso 3 bɛ ne bolo, a bɛ mɔgɔ caman dabali ban. Mais hadamaden n'Ala y'i da, a b'a ka latigɛ de boli kan. Ko kɔni bɛ nin cogoya la. N'i sera ka muso 3 tɔ ninnu k'i kɔrɔmusow ye k'u dɔn, k'a jira k'a fɔ ko Ala ye ni ninnu de jɛ cɛ kelen na, a kɔni bɛ diya ne ye. A bɛ diya n ye fo k'a dama tɛmɛ. Bari hadamadenya de don. Ni mɔgɔ ma bɔ kɔnɔwolo kelen na, a bɛ n'o jɛ cɛ kelen na. Bon Ala ye fɛnɛ kɛ sɔrɔtigi ye, se tɛ ne muso tɔ 3 si ye. I k'a kɛ Ala ye, i k'a k'a kira ye, i ka muso 3 ninnu dɔn. N kana ta i ɲɛ ka tile 1 k'i b'i ka fɛntigiya jira. O kɔni ka di n ye kosɛbɛ. n y'a mɛn. N'Ala sɔnna ma an tɛ jiginna sɔrɔ ɲɔgɔn na. O kɔni ka di n ye kosɛbɛ. N'i sera k'o kɛ baasi foyi t'a la. n y'a mɛn, problème t'a la. N ce ni baraji. A fisayara kɔni. Ouais, a fisayara. O ka tɛmɛ. Ok. Yɔrɔ fini ye lafiya de ye hadamaden ma. Awɔ. O la n'a y'i sɔrɔ, i bɛ bɔ ko caman kalama a kɔfɛ quoi. An tɛ taa. Ok, problème t'a la. Ok. Serveur. Bila Ala hɛrɛ la. I muso fɔlɔ tɔgɔ? Mimi.
ale sabalen no dɛ filanan ye asu o ye ne yɛrɛ dɔgɔmuso tɔgɔma ye sabanan ale ye masu tiɲɛ yɛrɛ la ala ye n sɔn muso la u timina ka di cɛlasigi la kosɛbɛ u ma gasi tigɛ n na hadamaden n'ala ye sɔn bonya o bonya la i t'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ dɔ de ye k'a k'i ye quoi a tɛ don da mɔgɔw bɛ se min kɔrɔ quoi tiɲɛ yɛrɛ la fɛn tɛ n kun mɛ a bɛɛ ye n dɔn bɛɛ ye furu dɔn parce que muso dɔ bɛ a bɛ mɔgɔ dɔn mɛ a tɛ furu dɔn quoi u ye dɔw ye furu dɔn k'a dɔn k'a fɔ furu ye latigɛ dagabanamuso saba kɔni ala kelen don k'an sɔn o la bon e yɛrɛ fɛnɛ i ye mɔgɔ ɲɛnama ye mɛ bari ala tɛ hakili di bɛɛ ma k'a fɔ u ka nin bɛɛ faamuya sɔrɔ quoi ni ne ma ceinture don a tɛ kasi dabila wa tiɲɛ yɛrɛ la mobili ko garisɛgɛ yɛrɛ ta ye a bɛ mɔgɔ sɔrɔ garisɛgɛ la mɔbili ta yarabi ala k'an bɛɛ sɔn ami ala ka dugawu sinon ne ka feerekɛyɔrɔ filɛ fɛngɛ la Kalaban grande maîtrise kɛrɛfɛ awɔ n fɛnɛ bɛ n débrouiller dɔɔni dɔɔni a bitigi tɔgɔ fɛngɛ Zayidu n kɛlen don ka kingaleri de dɔn awɔ n bɛ ka n débrouiller dɔɔni dɔɔni komi waati laban yɛrɛ la ko cayara n ma n famana ka taa yɛrɛ n terikɛ tun ko n ma k'a bɛna ale ka yɔrɔ dɔ fara n ka yɔrɔ kan gara ka dɔ fara n ka yɔrɔ bonya kan quoi an yɛrɛ b'o ko de la parce que ko denbaya cayara ni denbaya cayara a ka ca i kan ka baara yɔrɔ bonya walasa musakaw bɛ nɔgɔya cogo min a nɔgɔyara kɔni bon a ko kɔni layidu don nka mɔgɔ min don a b'a kɛ quoi a kɔni ma kɛ fɔlɔ sinon a b'a kɛ i dɔgɔmuso tun b'a la ko butigi min filɛ garanti buffet yɔrɔ la i y'o dayɛlɛ a ma mɛn ADC Bazari yɛrɛ la i bɛ wari ɲini dɛ a bɛ kɛ cogo jumɛn baara de bɛ mɔnɛ bɔ i kɛra cɛ i kɛra muso n'i ma baara kɛ a ma ɲi dɛ baara de bɛ mɔnɛ bɔ hadamaden na yɛrɛ i ta in y'a kɛ cogo min mototigi ni mugu fili mɔgɔw ɲɛ tan ni mototigi ninnu kɔni ni ser'u ma kara donc circulation yɛrɛ de ma nɔgɔn quoi basi t'a la ni n'an sera ka dɔɔni kɛ e ko ne yɛrɛ tɛ taa so bari ko kuma jɛyana n'ala sɔnna a ma an bɛ ɲɔgɔn ye ka baro wagati yɛrɛ la n'ala sɔnna a ma i tɛ dɔn ka t'i bila so i tɛ dɔn ka t'i bila a ka ɲi ni n'an sera fɛ yen n bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa a ka di n ye dɛ mais musow ka fɛn ka yɔrɔ muso gɛlɛya a b'a la ni nɔ teliman na tantɔ ni ko dɔw kɛra tan a ma nɔgɔn quoi n bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa moto taxi ta ka taa ni sera don wɛrɛ n'ala sɔnna o b'a sɔrɔ n ye kuma ɲɛf'u ɲɛna ka ɲɛ i bɛ taa ka taa basi foyi t'a la n'ala sɔnna ala k'o don yira ami i dɔgɔnin timina ka di minɛ a timina ka di dɛ timina ka di dɛ bɛɛ tɛ sɔn ka nin kɛ mɔgɔ yɛrɛ an fila dɔrɔn balimaya tiɲɛna banna dɛ si tɛ si fɛ bilen nka n'i bɛnna ni balimamuso sugu ye i wasa don a la dɛ ala sɔnna i wasa don a la an bɛ dugawu de kɛ ala ka furucɛ ɲuman nɔgɔya fɛnɛ amina yarabi bari muso i mana kɛ cogo cogo n'i ma furu a bonya ma dafa quoi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen ni se fɛn yɛrɛ tɛna kala mobili la sa de n'ala sɔnna ma o bɛ sɔrɔ a kala mobili la Asi kan mimi wala ka fi la grasserie rado e me fa play marché la yo de fe la sa muso fana fana tɛ se ka ban sa grand sœur tɛ kɛ badan ala kan to ɲɔgɔn balimaya la koyi amina yarabi o tɛ fosi ye ne kuma nin kɛ ne bɛ nin kɛ jɔn ni mɔgɔ mana kɛ ɲɔgɔn fɛ kalo kelen kalo fila u bɛ taa
no na sama fa bita muso de kan boli cɛw ko wari la mais cɛw de boli muso ko wari la a diɲɛ selen filɛ nin yɔrɔ min na tan a bɛ kɛ ten tɔ de dɛ wa ɲɛ b'a waritigi ba muso caman ba fɛn fɛn la célibataire a bɛɛ bɛ tan de a bɛɛ bɛ tan de ala kana an to an dɔnko la koyi amina yarabi sinon nin kɔni nin y'a ɲɛnɛma ye dɛ nin sɔnni e la tantɔ e ka wari tɛ nin ɲɛkɔrɔ fosi ye tugun tiɲɛ yɛrɛ dɛ e ka wari tɛ nin ɲɛkɔrɔ fosi ye tugun mana kɛ cogo min na an bɛ yan na an wele ka na n'a sɔrɔ n'a bɛ yɔrɔ min na awɔ o bɛ sɔnni allo ça va bani bɛ min e ka ko ka ɲi fiɲɛ b'i kɛrɛfɛ i bɛ ka taa min ko telimani o tuma moto t'e bolo wa o tɛ problème ye sa ne sigilen don n ka da la i tɛ na n ka baro kɛ o to yen sa ni sɔnni sera i bɛ taa ka na n ka baro kɛ na i bɛ minitini dama damani kɛ dɔrɔn i bɛ taa ok bye bye a bɛ na dɛ k'a bɛ ka taa baro la o telimani na o y'a sɔrɔ se foyi tɛ nin telimani baara tɛ ka sɔrɔ ale yɛrɛ y'a ja telimani sɔngɔ b'ale kun dɔw bɛ yen bi na foyi sɔngɔ t'olu kun a sugu bɛ kɛ ten de ala kana an to an dɔnko la dɔrɔn mais nin y'ale ka sɛgɛn bannen ye pewu n'ala sɔnna ma tant que ni wari kɔni bɛ ne kun kɔni nin y'a ka sɛgɛn bannen fo n'ala ye ko wɛrɛ kɛ i cɛ sugu ni sɛgɛn man kan ko i gafu walayi wari bɛ dɔw kun olu t'a mérité wala olu t'a mérité dɛ olu t'a mérité grand frère n bɛ taa na ninnu fɛ yen ka na y'a mɛn ok n y'a mɛn awɔ k'an bɛn sɔnni o awɔ k'an bɛn ayi jɔ a to yen ne bɔra ni wari ayi jɔ sa a to yen telimantigi ça va a k'i to yen ok ala ka garijɛgɛ foni kɔri baasi la kɔni baasi foyi tɛ yen nɔ i yɛrɛ dun kɔri baasi tɛ yen a kɛra fama yɛrɛ a kɛra tile fila ye walayi an mɛn baasi foyi t'a la n yɛrɛ tun bɛ ka taa munumunu kunu bɛɛ kunu girigara kama n ma se ka se magasin na joona bi n ko ni wulila n bɛ sɔn ka taa bɔ yen mɛ ok kɔri baasi i dɔgɔmuso dun a taara k'a bɛ taa min fɛ yen ka na ne de tun sigilen nɔ yan sisan wagati min ne tun bɛ k'i wele ok wagati min ne tun bɛ k'i wele a bɛ taa tɛnɛmuso fɛ yen ka na baasi t'a la walayi baasi foyi t'a la alhamdulilayi an bɛɛ bɛ yan nɔ ma da la ni ne bɛna se ka mɛn bi dɛ n bɛ fɛ ka taa baarayɔrɔ la ne fɛ ka baarayɔrɔ la o problème t'a la sa mais an ka mobili to an ka sampani ye n ka coiffeur bɛ yen fɛ i kunkolo ɲagasalenba de don e yɛrɛ kelen yɛrɛ k'i n'a fɔ ko cɛkɔrɔba an ka taa yen fɛlɛ na an ka taa an bɛ t'i kunkolo coiffeur na an ka taa ka na ça va i sigi ne bɛ n sigi yan ko bɛ ne kunkolo bɛ ka coiffé aw ye
fila kunkolo ka ɲa n tɛ bɔ tɛ bɔlen san i bɛ sɔrɔ ma yɛrɛ la cɛ bɛ sɛgɛn ne cɛ na Kiyama ga ila ai son samu da su ana ni sa da bara lai ne kamu kiyama ga ko kala ai mura ai foi ha ai ko an jatige ilu disi don ai kan sira so ko no. Beliga. Hah? Awa. Awa. Kasih. Awa. Gafu. Awa. Tuka kala da bai. Gafu. Gafu. Ni min na mina. Awa da tuka kala. Awa. Awa. Gafu. Awa. Awa. Gafu. Ala. Masara mani. Awa. Gafu. Awa. Igijo, kare da bane Ifo. Ala. Hino tigi. Jigi tanu jigi. Falato jigi. Ala talami banage hine ka di armaduma. Kakla ka gella jarabi kan wasadu ala bana kana ngali mani aklana. Dimi minzo ngabi sewerete ne ka hinem ne ko toro wuli baga ni dibu wuli baga masara ni kamere ma imingo ko kana malia kana arabukum ajikum astadilagum ko digum ba ta fen mani wila ka dikuna ki ka tele o jabiri bebe ala setene luo ko setene ka duodu na duo mne bae ala taala de duo mne ala kira buya kama duo mne ala kira la roma kama duo mne siba chenani kama zubanani kama kitabu banani kama melege banani kama kanu mimi ni ala kira che dan feta buya do ala taala de ba don ka ko kanu buya kama ala ka fle ni ka hinenye dimi buya na ante dimi mi boro don hamina ko be museina ko bani kunka ala ka bela jile kai ala kira buya kama toro be ko be aduskuna ka bela jile wuli ika ka duwo jabe ay adamana duwo nyini ala taala fi ko jaba ala chey fla ka duwo minke ka duwo ke khayre mini ka sumne ka tirim ne ka dini awama
ko he ala barika koso ana yɛrɛ dala kan il faut savoir il faut awa udah bina no boleh gede berang ado sokon ini mah ngala wuli agak donon agak donon asli bila kasi jila ba maglan na bo jila ka maglan na agak donon agak donon dimi ba kan abete mew na la sona ma donon abete mesa abete ngono la ngu datina awa yoro ne so min bare soro ka fo ni bi fe iduna nga nyana maya la yere di jarane ne ti ko nge kuno kama na ne aso soro ka fo ko janye de kana ne fara kolola ama akadni ka tu kire fe yani ne ti tan abu na ni fini wono le kana de na kan bare di kuno la anu wara okay apa kan wara basi tala ni ti taro shibli ni nyega fe ko alise kon kila mani ai to so tay muso woro ni be ka finya ni te fe ka tan du kono bli danila ku indam ne tene bulu la ini lori mene tara soro la tilo wala bo kon nan yi toro mi soro sisan akere ba fo ka kera ni la ni marajin fon kera amanyoy awa ega tige dima yala amani ne ga fogo ni kata ga bika sokon awa kadni ga tuyi kere fani sanga ne wakati bela jelena ege ga la men asibiyan kani yere sengen ga kuma sa asi an ala do sokon ana kuma ba mani no le bi an ko ya den Assalamualaikum la famille ayiwa donc awa série musoya jogo acteur do Zaidu 15 Kulibali ani Kara Design alhamdulillah assalamu alaikum kan baga bela jele amo fu dante foli mina kada ke yoro ana ke wakati kan alhamdulillah amabo bashila aka musoya jogo film kan nala mabashi ka bina soro dogo kun kono chien fla samedi ale ni mardi ni to dungana na be fuma ko tarata ale ni sibiri kan mago an climat bona otaye jibe na teme sera do ni ame ki nyoko ngongo duru late itoron fla de be duguma na be feka ko feri fen la kodon aka bara yoro ana aka bara ke yoro kulu la kodon abe se ka woleli ke ni numero ina aka publicité na passer anga jaw korolana film damne re kadiyo film labane kadiyo na woleli ke ana famia de basoro ni film ko nana film yi la delikane ka la se ambal mal salame bela jelema an ko ni na nga demseni don tawdo awdi ko intigi bara meke awdi kama alhamdulillah suma alhamdulillah assalamu alaikum alaikum salam merci beaucoup ouais